Mahamadou Traoré, mais Kolokani 4e quartier là. Là, Ousmane Mafou, Demisel Mindo, à Haglikai. Anjolin filɛ siraba min yɛrɛ kan Ousmane sababu de y'a to nin siraba dilanna bi u b'a laban yɛrɛ la yan sisan an bɛ yɔrɔ min na kuranko Ousmane de y'a sabati anw fɛ yan ji Ousmane de y'a sabati anw fɛ yan ko wɛrɛw bɛ yen an ka dɔgɔtɔrɔso jɔlen don mais a minɛnw bilalen don dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ ma se ka laban quoi donc n'a tilara nin bɛɛ la a bɛna dɔgɔtɔrɔso ko de la sisan pour que dɔgɔtɔrɔso bɛ se ka dilan ka minɛnw bila a kɔnɔ parce que minɛnw bɛ magasin de kɔnɔ a bɛ se ka tiɲɛ an ka courant heure fila de b'a jɛ 24 heures la courant bɛ daminɛ an fɛ de 8 heures à 6 heures du matin hali an bɛ Bamakɔ ɲɛ courant la bi ji fana bɛ ten a bɛɛ nɔgɔyara anw ma siraba nin yɛrɛ tun bɛ 4 heures de da de kɛ yan ni Bamakɔ cɛ mais bi 1 heure 30 minutes. J'avais effectivement introduit des questions orales adressées à moi des équipements, de l'équipement et des infrastructures. C'était par rapport au tronçon Katik organisé ici la RN 3. Madame, ce tronçon aujourd'hui a atteint un niveau de dégradation sans commentaire. Donc je l'ai interpellée parce qu'elle a lancé des travaux en novembre 2018. Et 2 mois après le lancement des travaux sont arrêtés. On ne comprend pas. Il n'y a pas d'explication. Donc j'ai tenu à l'adresser ces questions orales pour qu'elle puisse donner des informations claires aux populations et aux usagers. Voilà l'objet des questions orales adressées à Mme le ministre. Malheureusement, non. Ces réponses ne m'ont pas donné satisfaction. Parce que tout ce qu'elle a dit comme argument ne me sont pas étrangers. C'est toujours les mêmes propos qu'elle tient. J'avais pensé qu'en question orale, elle allait donner des éléments nouveaux, ce qui n'a pas été le cas. Donc je voudrais seulement l'exhorter, la demander de continuer ce qu'elle a commencé, d'achever ce qu'elle a commencé. Elle a lancé des travaux, qu'elle continue, qu'elle achève. Sinon, sans quoi, tout ce qu'elle a raconté aujourd'hui ne sont pas de nature à croire à ce qu'elle a dit et à ce qui se passe. Vous, aujourd'hui, que le véhicule passe par déviation, la route, elle n'existe plus. Elle-même, elle a dit, elle a reconnu que la route a atteint son niveau de dégradation et qu'il faut vraiment la reprendre. C'est pour dire que quelque part, aujourd'hui, nous sommes dans l'obligation que les travaux se fassent. Si elle ne les fait pas, elle va en ce moment couper cette localité de Bamako. Ce qui va engager sa responsabilité à elle et celle du gouvernement tout entier. Donc nous allons vraiment déplorer cette situation. C'est pourquoi j'ai dit, il faut qu'elle continue, il faut qu'elle achève ce qu'elle a commencé. Alhamdulillah, an bɛ Ousmane fo ya Rabbi an b'a ɲini masa in fɛ fana a ka manda filanan nɔgɔya ye manda filanan in na an bɛ fɛ Ousmane mana passer a kana ni usines ye an fɛ yan donc denmisɛnninw ka damataga o bɛ dabila denmisɛnninw ka bandiya o bɛ dabila caman bɛ se ka don a la an bɛ Ala deli ya Rabbi Ala ka assemblée bureau nɔgɔya Ousmane ye pour que nin sababu ninnu bɛ se ka se anw ma yan quoi cɛ ni muso ani denmisɛnnin ani mɔgɔkɔrɔba ne b'a ɲini u fɛ ya Rabbi bɛɛ de ka voter Ousmane ye Ousmane ka ko tɛ ko a kelen Ousmane ko n'a bɛna ni fɛn fɛn ye yan ani jama Ousmane ko jama ko de n'i k'i bɛ fɛn d'a kelen ma a t'a fɛ a ko jama de donc cɛ ni muso bɛɛ ka voter Ousmane ye anw ka Bɛlɛdugu bɛ bɔ nɔgɔlaw de la Bɛlɛdugu ka dɔn depuis l'indépendance à nos jours c'est grâce à Ousmane député ka taa ka ministre interpellé Ousmane de y'a kɛ. Tɔgɔ ye Banjugu Senbara ne ye jagokɛla ye Kolokani alhamdulillah n bɛ Ala fo ka barika da nin kɛnɛ in kan Ousmane Kuyate ni ko n bɛ kuma yan'a ka députéya cɛ n bɛ kuma o kan fɔlɔ parce que a y'a ka denmisɛnniya caman kɛ n ko b'a ka kow kalama kosɛbɛ parce que jeunesse yɛrɛ kun ka yan nɔ Ousmane a ye jeunesse ta ka da a kɔra yan nɔ ka kɛɲɛ ni ne tun ye yan nɔ balontan ɲɛmɔgɔ ye yan nɔ balontan gɛlɛya tun b'a la kosɛbɛ Ousmane ka cɛsiri kama a y'a sɔrɔ a bɛ conseil régional de la baara la yan nɔ n b'a ka sara ta ka don balontanko da fɛ yan nɔ. Bon, an bɛ mun fɔ kubugu in na dɔrɔn o de ye ka maire fo ka d'a kan hakilina min n'a y'o sɔrɔ ka ɲɛsin a ka commune denw ma n'o ye balontan labɛnni ye ka u don ɲɔgɔn na pour que u ka se ka ɲɔgɔn dɔn don min tɛ bi u ka se ka commune yiriwa o de y'a to an bɛɛ b'a ka kɛnɛ kan parce que fɛn min don balontan tɛ tulonkɛ ko ye tuguni balontan ye sɔrɔ ko de balontan ye bɛnko de fana ye
donc an nisɔndiyalen bɛ kɛnɛ kan bi mun kɛra a diyara n ye a bɛnn'a ma. 9TV filɛbaw i n'a fɔ aw ɲɛ b'a la cogo min na honor. parce que munna n b'o fɔ yan nɔ n'a ko kun daminɛna hali tɛ sara ninnu ni fɛn ninnu an yɛrɛ tun bɛ cotiser de pour que k'u sara mais a cotisation a fanba tun bɛ bɔ Usumani Kuyate de kunna o y'a sɔrɔ a ma kɛ député ye juguyaw nana don a kɔnɔna na u y'a ta a mi tɛ ka taa n'a ye fan wɛrɛ fɛ o kɔnɔna na députéya in de nana bɔ o kɔnɔna na a nana kɛ candidat ye ala y'a kɛ a passera kabini a passera kɔni tiɲɛ yɛrɛ la a y'i jɔ a jɔyɔrɔ la gɛlɛya caman bɛ yen n'a bɔra kalama a b'i seko k'a la ka kɛɲɛ ni an ka dugu defanu ye o ye fɛn ye min dogolen tɛ bɛlɛdugukaw yɛrɛ la an y'o ye télé la an y'o mɛn radio la a y'i jɔ a jɔyɔrɔ la pour que Kolokani bɛ se ka bɔ dibi la Usumani Kuyate n'a y'a ɲininka a ka baarakɛtaw la o ka ɲi an da kɔnɔ k'o ɲɛfɔ ko ɲuman tuguni an n'a jɛra fɛn caman ma Kolokani yan nɔ fanga ye fɛn ye fanga ye dakan ye n'o tɛ n'i y'a fɔ ko i bɛ ne yɛrɛ kelen kelen na ka hakilina ɲininka élection in kan élection in tako fila t'a la élection bɛ kɛ tako kelen de ka kɛɲɛ ni Usumani a bɛ jɔda min na Kolokani yan nka Manifi mɔgɔw ka faamuyaw tɛ kelen ye dɔw bɛ ka fɛn ko kɛ ko an ka sɔrɔ élection na 400 min ni 200 min bɛ d'a ma ou bien kɔgɔ min bɛ d'a ma o y'an ka sɔrɔ n'u taara ka ban ɲɛtɛ fɛn na maa kelen tɛ se ka bɛɛ lajɛlen sɔn maa kelen tɛ se ka bɛɛ sɔn foroba sɔnni an b'o de jate sɔnni ye maa min bɛ se ka nafa ɲini ka bɔ kɔfɛ ka na n'a y'i ka dugu kɔnɔ an b'a fɔ o de ye sɔnni ye n'o tɛ e kelen hali ni a ye 500 di e kelen ma e b'a fɔ a ka ɲi kɔni nka sini ma sini kɛnɛ ma i b'a sɔrɔ i y'o dun k'o ban nka ka na ni fɛn ye a ka denmisɛnninw bɛ se ka nafa sɔrɔ fɛn minnu na par exemple baara b'o la ka ɲini k'u don baara la ou bien ka ɲini ka baara kɛcogo ɲɛ jiru la u ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ n'o ye ne bolo o de ye nafa ye nka n kelen ka 400 ou bien 200 minɛ k'o dun o tɛ fosi ye ne bolo. ne tɔgɔ Ji Sukɔ ne ye 2e quartier musow ka ɲɛmɔgɔ ye ayiwa Usumani Kuyate kɔni an y'a sɔrɔ député ya la tiɲɛna a kɛra an bolo kunnawolo ko ye bari ale bɛna waati min na ko caman gɛlɛya tun b'an na jiko gɛlɛya b'an na kuranko gɛlɛya b'an na sirabako gɛlɛyaw b'an na bon a ye layidu t'an ye a y'a bɛɛ layidu bɔ a sira fɛ an ye ji sɔrɔ an ye kuran sɔrɔ an ka sirabaw dilara bon k'a fɔ ne ni Usumani Kuyate de y'anw ka député ye ni problème nana ne kunna duguba ni burusi kɔnɔna a ma se jɔ a nɔfɛ ye o ma kɛ fɔlɔ a fɛn o fɛn mi kɛ k'a fɔ bi ciden bila ka taa o ta yɛrɛ de bi taa a ma deli ka ciden bila k'a sigi a nɔnɔ fɔlɔ k'a fɔ n bɛ karisa de ci ka taa fɔ n'i y'a sɔrɔ problème ma i sɔrɔ jɛ kɔnɔna na awɔ anw kɔni bolo falen b'a la hali n'an ye ni élection in kɛ nin se n'a kɛra tako kelen o de ka d'an ye wallahi ayiwa musow tɔgɔ la ne kɔni bɛ dugawu kɛ ne kɔni ka ala deli ye min an b'a ɲini ala fɛ ala ka fanga nɔgɔya ye kura ye a bɔra place min na ala ka segin o place kelen la n'a seginr'o la ko caman bɛ yen an mako bɛ ɲɛ o la an jigi bɛ tugu n'a b'an ye an haminen tɛ foyi la k'a fɔ gɛlɛya bɛna Kolokani n'a se ka min laɲini s'an ma hali bi sɔgɔma na ne ni Usumani kumana hali bi sɔgɔmada in na gɛlɛya si tɛ da yɛlɛlen don a fɛ fan bɛɛ fɛ fo n'i mako ma jɔ a la n'i mako jɔra a la i y'a wele i ka so a b'i sɔrɔ yen n'i y'a fɔ i b'i ka so min na a b'a fɔ na i bɛna a sɔrɔ yen a ma foyi k'an na fɔlɔ k'a fɔ min bɛ mɔgɔ jigi tiɲɛ ayi bon an bɛ ala deli fana nin sen na a k'a kɛ an ka député ye. Ne ka baara ye farinira ye mɔgɔya b'a la a bɛ mɔgɔninfin fɛ tiɲɛna ani bonya ni karama a kɔni m'an bonya tiɲɛna a ka kalata min sigi kɛ ala k'a don a garijɛgɛ kɔnɔ. Yaya Tarawele tailleur do premier quartier la Kolokani yan nɔ Usumani Kuyate ne bɛnkɛ de ye ne ba dɔgɔkɛ den de don kaba kɔni kɛra députéya ye a y'a ko caman bila an ye a y'a ko caman kɛ wa a ka ɲi bi a ka ɲi sini ni ala wote san an kɛnɛ ma ɲa an bɛ wote a ye ni ala sɔnna a ma a ka ɲuman kosɔn a kɔni ye ɲuman caman kɛ ne ye bon ne fɛ mun fana a ye ɲuman caman k'olu ye bon ɲuman juru sara ye ɲuman de ye ni maa ye ɲuman kɛ i fana ka ɲuman k'a ye ne ni n ka mɔgɔ bɛɛ lajɛlen bɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛ wote a ye ni ala sɔnna a ma taa ɲɛfɛ hali bi o de ka d'an ye
an b'o de ɲini ala ni kira fɛ a ka sigi kura ye tun an b'o de ɲini ala ni kira fɛ voilà ni wasadɛrɛ sɔrɔla sisan an b'a ɲini a fɛ a ye min kɛ a ka fɛn kɛ min ka jugu n'o ye kɔrɔlen ye o de ka d'a ye o b'anw fana kunna wolo parce que o min bɛ ka dɛmɛ sisan n'a y'a fɛn kɛ min kɛ kɔrɔlen ma o b'anw kunna wolo an b'o de ɲini a fɛ bon ne dabila fana a b'o kɛ parce que a ka kuma n'a taabolo kosɔn a ka ɲi. Ne tɔgɔ ko Segu Jara de Kolokani 2e quartier. A kɛra député y'a ɲɔ yan nɔ bon a bɛ démarche minnu kɛ Kolokani kungo la an b'a dɔn wa a bɛ tiɲɛ kan fana an b'a ɲini toujours a ka continuer n'o ye n'a ye place sɔrɔ tuguni a ka continuer n'o ye an kɔni ye tiɲɛ ye a bɛ mun fɔ a bɛɛ bɛ kɛ tiɲɛ ye o de y'an da. Ne tɔgɔ Burama Tarawele Kolokani 1er quartier la i ye ne ɲininka nin na a diyara n kojugu ni kuma ye n diya n bɛ se k'a f'i ɲɛna depuis député ko daminɛna fo ka n'a bila an filɛ yɔrɔ min anw ka dɔn ko député yɛrɛ bɛ yen fɔlɔ Usumani Kuyate est ce que y'a faamu dalilu caman b'o la n bolo parce que Usumani Kuyate filɛ nin a ye laɲini dogo kɛ a nalen député la ni sisan cɛ fɔlɔ kɛra jiko ye an bɛ barika da Ala ye bi anw ye ji sɔrɔ fa caman o tɛmɛna ka bɔ yen a nana mun wɛrɛ daminɛ a nana i da don sirabako kuma ninnu a ye ministre interpellé assemblée la bɛɛ bɔra a kalama je pense que dɔw y'a ye télé la dɔw y'a mɛn radio la bon Ala barika yɔrɔ bi o sira fɛnɛ o banna an bɛ ka boli sira ɲuman kan Ala ni Usumani Kuyate barika n b'o foli k'a la fɔlɔ o fɛnɛ kɔfɛ laɲini kun ye jumɛn ye a nana kuranko fɛnɛ laɲini kɛ bi fɛnɛ an bɛ barika da Ala ye Kolokani y'a bi an bɛ si kuran la an bɛ tila rɔ donc o bɛɛ ye ale nɔ ye donc ni kuma y'a diya o de la n k'i ma ko anw ka député ko yɛrɛ dɔ o fɔlɔla Usumani Kuyate de la mais n'i y'a dan ne yɛrɛ Burama Tarawele ma Usumani passera ka bɔ parce que mɔgɔ bɛ mɔgɔ ta de min bɛ baara kɛ a ye dɔ kɛ fɔlɔ ne bɔra k'a fiyɛ sa a ye ji di ka kuran di ka sirabako kɛ o diyara la est ce que n'a taara tuguni a tɛ se ka fɛn wɛrɛ kɛ min t'o si ya donc ne yɛrɛ ka laɲini ye a ka kɛ tako kelen yɛrɛ ye n'o kɛra o de ka di ne Burama ye ne bɛ welewelekan min fɔ Kolokani jɛna muso ye jinɛtigɛ ko o ko n'i bɛ mɔgɔ t'a la i bɛ mɔgɔ ta min bɛ se k'i ka baara kɛ mais ka mɔgɔ ta ten ko karisa ye député ye non anw t'o nɔfɛ député takun ye de i ka taa i ka sigida la gɛlɛya minnu b'i kan i ka o ɲɛfɔ mais k'e ta k'e kɛ député ye e taara député kuma yɛrɛ mana wuli e yɛrɛ t'i ye ɲɛ la donc o tigilamɔgɔ kɔni takun t'o la o n'i y'o ta a yɛrɛ segin kɔfɛ donc maa min bɛ se k'anw faso bɔ nɔgɔrɔ bi o ye Usumani Kuyate de ye. Ne tɔgɔ ko Toma Tarawele Kolokani 1er quartier la yan nɔ ni Usumani ɲɔgɔnko 2 bɛ Kolokani bɛ taa ɲɛ n tɛ dɔwɛrɛ n'a ɲɔgɔnko 2 bɛ sɔrɔ Kolokani ɲamasɔ a ɲɛ yɛlɛla ne kɔni b'a ɲini mɔgɔ mɔgɔ fɛ ko Bɛlɛdugu ka bɔ nɔgɔrɔ bi parce que an bɛ yɔrɔ min bi mɔgɔ ni t'i kuma u b'a fɔ ko fɛ ko t'i la donc an ka Usumani bi ka bi ma se Kolokani fɛ ko a b'a bɛɛ fɔ assemblée la n'an tugura o nɔfɛ ka o ta tugun an ka laɲini fɛn o fɛn min ni gɛlɛya b'a an kan inchallah fo kamalennin a b'i nɔ da la a mɛnna mɛ bɛ la gouvernement fɛ a b'i nɔ kɔn da la ale ka da sira min na ale ɲɛ bi ale paka de don an bɛ ye kuran yelen min na bi ale paka de don ko Kolokani cercle min ye depuis au temps colonial depuis le Soudan français Kolokani est le 2e cercle la subdivision de Kolokani depuis dans les années 50 faut qu'on appelle 56 ou là après Bafulabe nga halibi nous on est dans l'obscurité muyoke mabelea donc ma ministre ka lika mabi assemblée bleu makono et ko mo bi nyene mama ti pan bako moto lawo ya bi na no kan bani ko ngo fe anga janga sonta kana iba ta ka foko aboko duguni glan ma bi yoro glan hakila o kan ke ma tata ide nga ka da aglo mana ou si assemblée ko oui si on a tout dit o te nyene wode fi ka pade do ni ba yina fa ko nga Bɛlɛdugu bɛɛ
an ka nin kɛ beledu ka ko ye de an kana nin kɛ usɔn ko ye an ka kɛ beledu ko maa min sera beledu ko an k'o tigita bon ne ɲɛ tɛ maa wɛrɛ ni sɔn tɛ usɔn kuyate kɔni. tɔgɔ ko mamadu rafael jara ne bɛ kolokani 4e quartier la ne ye maliden ye d'abord an bɛ ala tanu k'ala barika da ala min ye bi yira na en même temps an bɛ usman kuyate mana an b'a fo fɔlɔ sabu n'i y'a mɛn n bɛ jɔyɔrɔ ɲini fo k'a sɔrɔ sigida yɛrɛ kanu ka k'i la fɔlɔ donc an bɛ se k'a fɔ anw denmisɛnnin teri don k'a daminɛ depuis an denmisɛnnin ma fo ka na se sisan ma hamina kelen min bɛ ala o ye a ka sigida bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min sigida bɛ se ka san sɔrɔ donc a ka baara bɛ ka kɛ n'o hakilina de ye ni ala y'a kɛ a ye manda fɔlɔ kɛ donc a ka baara fɛnɛ o kɛra o logique kelen de kɔnɔ sabu an m'a ye k'a fɔ gɛlɛya fɛn fɛn tun b'an ka sigida la a ye wuli ka jɔ kɛ en tant que député ka se k'a kɛ walasa olu ka se ka waleya kɛrɛnkɛrɛnnena an ka sirabako bɛ o la an ka dugu jiko bɛ la an ka kuranko bɛ o la an ka denmisɛnninw ka baarako bɛ o la kɛnɛyako bɛ o la o n'a ɲɔgɔnna caman sen ka se sanuya ani bɛsɛya ma donc a évoluera nin sansi bɛɛ fɛ donc min ye adamadenya sira yɛrɛ fɛnɛ ye adamadenya sira a b'o bonya kɛrɛnkɛrɛnna an fɛ yan nɔ mɔgɔ min bɛ adamadenya sira bonya o de ka ko ka bon an ma kosɛbɛ ni o ye an ka bannikow ye ka taa se an ka denkunlikow ma fɛn fɛn bɛ yen min bɛ se k'an fara ɲɔgɔn kan ka adamadenya tin k'a don ɲɔgɔn na vraiment an b'a dɔn a ka baara a bɛ ka boli n'o hakilina de ye i bɛ se k'a fɔ bi na n tɛ usumani kuyate fɛ mais i tɛ se k'a fɔ ko baarakɛla tɛ an ye député dɔ ni baara min ye o ye parlementaire de don kumakɛyɔrɔ de don assemblée o de ye a dun fɛnɛ taara a y'a jɔyɔrɔ fa donc an b'a fo an b'a waleɲuman dɔn ni a ko a bɛ manda wɛrɛ ɲini an bolo o ye kunnatigɛ de ye ala tanu de ye parce que denmisɛnnin député ka se ka nin hakilina sɔrɔ k'i hakili bonya ka se nin hakɛ ma bɛɛ de ka laɲini y'o ye kɛrɛnkɛrɛn ne tun bɛ nara hali wagati dɔ narakaw ye a ka folikan fɔ ne ye sabu ale député nara député tɛ dɛ n bɛ se k'a fɔ mali député bɛɛ don mais olu ko ko olu yɛrɛ y'a dɔn à travers Usumani Kuyate ko député ka baara ye min ye ani député kan ka min kɛ sabu a delila ka hali ministre interpellé olu ka sirako la donc ni nana ko n y'o bonyamasegin kɛ a ye donc jamana dugu wɛrɛ mɔgɔ n'o y'a ye k'a fɔ a ka sigida député olu bɛ k'a tanu ne b'a dɔn an yɛrɛ fɛnɛ bolo o y'an bɛɛ bolo hɛrɛ de ye donc an bɛ dugawu de kɛ manda fila min n'a bɛna ɲini a bɛ ala de bolo ala k'a d'a ma ni si ni kɛnɛya ani labanko ɲuman ala k'o di an ma an b'a ɲini bɛɛ fɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an bɛ sigida yiriwaliko de la an ka Usumani ta pour le 2e mandat a ye baara bila yɔrɔ min baara ka se ka dafa. Ne ye Modibo Traoré ne ye URD section secrétaire général ye n ye maire ka dangan fɔlɔ ye Usumani Kuyate an tɛ se ka Usumani ko fɔ ka se a dan na Usumani depuis a taara ka kɛ wasaden ye Kolokani cercle kɔnɔ an ma foyi sɔrɔ ni lafiya tɛ ani bilasirali ɲuman k'an bɔ filiw la k'an bila sira tilennenw kan kuma ko minnu kɛra a ka ca mais an da bɛ se ka se kumaba 4 de ma fɔlɔ kɛra jiko ye filanan kɛra kuranko ye sabanan ye goudronko ye naaninan ye lakana a ye lakana sabati n'i kɛra sababu ye k'an bila sigida la o ye koba de ye n'i kɛra sababu ye ka poliso lana i ka sigida la o ye koba ye donc fɛn naani a y'o lase an ma bolokɔniw bɛ tan mais an tɛ kelen ye ne yɛrɛ min filɛ nin ye yanni Usumani ka na an ka tɔn kɔnɔ ŋaniya tun bɛ ne na n ka kɛ wasaden ye mais Usumani nana ne ko Usumani ka députéya ani ne Modibo ka députéya min nafa bɛ Kolokani kan o Usumani ta ye a tɛ k'a fɔ ne Modibo tɛ se fɛn na dɛ députéya a bɛ se o la ka tɛmɛ ne kan donc hasidiya tɛ foyi ɲɛ min bɛ se min na don min a y'o bila o la donc ne yɛrɛ jɛnna ka n ka place di Usumani ma n b'a di ko dɔ de kama parce que n b'a dɔn a bɛ se ka Kolokani représenter ko ɲuman donc o de y'an bila la a bɛ se a bɛnnen don a la a fɛɛrɛw b'a kɔnɔ ani ne yɛrɛ fana tɛ fɛn o tɛ kelen ye dɛ mais a bɛ se a la ka tɛmɛ ne kan donc min bɛ se min na an k'o bila o don voilà. Ne kɔni bɛ min fɔ Kolokani cercle yɛrɛ politique mɔgɔ fɛn bɛɛ ye an kana nin kɛ parti ko ye an ka nin kɛ mɔgɔ ko ye mɔgɔ bɛɛ ni danyɔrɔ don min bɛ se min na o dɔnnen don cɛ 33 de bɛ course la 33 in na an kana ɲɔgɔn nɛgɛ an kana kɛ namaratɔ ko ye an kana kɛ hasidiya ye bɛɛ b'a dɔn min bɛ se ka kɛ a ka ɲi min na bɛɛ b'a dɔn min bɛ se ka hɛrɛ lase a ma o bɛɛ b'o dɔn min galabu bɛ se ka fɛn lase a ma bɛɛ b'o dɔn o kuma ɲɛngoya an k'o dabila an ka hasidiya dabila an ka parti ko yɛrɛ bɔ nin sen nata la Kolokani bɛ kɔfɛ dɛ n'an bɛ fɛ an ka taa ɲɛ an ka Usumani ta an ka bila ɲɛ wasaden bulon kɔnɔ
ne bɛ se ka min fɔ o ye nin ye mɔgɔ de bɛ se ka dafa sinon a tɛ se ka bila mɔgɔ tɛ se ka bila ɲɛ dɛ mɔgɔ de b'a dafa